Shirfula filɛbagaw an bɛ a fo ka walima dɔn an ye de fɔ kari o kari sɛbɛnfana Manadu an bɛ fasodenw wele nin kɛnɛ kan bi n'i ye karamɔgɔ Ayidara ka montre lajɛ waati mun dira ma o sera donc bi maaba 4 de b'an bolo maa fɔlɔ o ye an balaka ye bamanan bɛ fɔ i ka yamaruya kama ko ni su bɛ diya k'a bɛ dɔn fitiri fɛ donc bi an balaka min b'an bolo o tɛ maa dogolen jamana in kɔnɔ mun ye Amina Sidibe. Amina Sidibe est membre du Conseil économique, social et culturel. Amina, vraiment, merci beaucoup. Ani Welanga Kenenka, Folka du Balbou, Kanyesi, Shirfula Fleboroma. Bogele Mbi Foki Wali Numando, qui a équipe Befou, parce qu'il y a une télévision équipe de dos. Quand Befou Wali Numando, quand il y a Balma Minu Fene invité, Nino Lubena Masala, qui fait Foku Wali Numando, parce que face au dia de Bamblana. Moi idée manakila a idée ya partagé ou il m'a partagé ou n'a tigi dado façon comme la façon de nyumaya de donc au folie la souma bogele ka sirfuke fo ka fo kerengere ni ala parce que ala ya onke tungaranke wi ni be tungala ka télévision so ba foko sirfula a folie be sirfuke parce que télévision baramano presse yɛrɛ baramano a nafolo ka ca a jama barakɛla ka ca fɛn bɛɛ ka ca mais ka anw kunnafoni ka to ka faso kanu to an na ka faso kibaruw d'a ma an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a fɔ a ye ko ala k'a sara vraiment a bɛ apport min k'anw ye extérieur la ala kelen pe dɔrɔn de b'a dɔn ne ba yɛrɛ bɛ yen 86 a bɛ furakɛli la France a y'an obligé an ka abonnement de ta sirifula bɛ min na pour que a ka se ka to en contact avec le Mali k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka maliyɛn bɛɛ fo n kɔrɔ ni dɔgɔw n fa ni baw ka bɛɛ lajɛlen fo. Merci beaucoup Amina i ni ce maa filanan o ye jɔn ye o fana tɛ maa dogolen Suleman Jara vraiment merci beaucoup folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Shirifula filɛbagaw ma. Ayiwa bisimila Bokele i ni ce n bɛ Shirifula baarakɛla bɛɛ fo k'an filɛbaga bɛɛ fo ni minnu bɛna kuma falen kɛ k'u fo ka Sherifu cɛkɔrɔba yɛrɛ fo ale min kɛra sababu ɲuman ye ni télé in sigira donc n bɛ jamanaden bɛɛ fo donc an bɛna kuma min kɛ ala k'a ni sababa bɛn. Merci beaucoup i Jara n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna Naziru Sako fɛ Naziru Sako vraiment merci beaucoup donc an y'i wele nana an ka kɛnɛ kan folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Shirifula filɛbagaw ma. Bisimila donc folikan min bɛ ne fɛ ka ɲɛsin Shirifula télévision so ɲɛmɔgɔw a n'a baarakɛlaw ma ka fara ɲɛmɔgɔw ka foli kan donc n b'u fo n'u ka hakili ɲuman ye u bɛ kuma dili min kɛ jamanadenw ma k'u hakilina fɔ jamana taabolo kan donc o ye hakilina ɲuman ye n b'o fo n'o hakilina ye donc foli filanan o bɛ ɲɛsin an filɛlibagaw an lamɛnnikɛbagaw ma donc n ka foli kɛrɛnkɛrɛn bɛ olu fana ye u ni ce u ni baraji donc ala k'an bɛn sa a ba ma. Merci beaucoup maa naaninan o tɛ maa dogolen an mako mana jɔ a la waati o waati a bɛ na Ngolo Jara folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Shirifula filɛbagaw. Ka foli lase an lamɛnkɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma ni fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw yɛrɛ fo kosɛbɛ ka foli belebele bila ka taa an baro kɛ ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnya la vraiment an bɛ an balakaw fo kosɛbɛ parce que n'olu nana plateau kan ka na kuma olu kumakan bɛ lamɛn ka tɛmɛ anw kan kamasɔrɔ en réalité o ye ala yɛrɛ ka ko kɛcogoya ye ani ka foli bila ka taa effectivement Sherifu yɔrɔ la n'a mago jɔra la sanga ni waati jamana ko la a bɛ dayɛlɛ an ye bon Bokele an frère ye sini ye 20 janvier ka foli bila ka taa an ka finitigilakaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ surtout minnu yɛrɛ bɛ position avancée la ka taa Ber ka bɔ Ber ka taa fo Kidal Tizawaten olu yɔrɔ la an bɛ foli belebele bila u ye. Merci beaucoup Boubacar sani n ka kuma d'i ma an b'a da bɛɛ kolo kan ko Shirifula direct don mais radio fana bɛ direct la radio ta o fréquence o ye 95.7 95.7 donc n'a y'o ta dɔrɔn a bɛ ɲamana mun na o kuma kelen de bɛna tɛmɛ o yɔrɔ la ka profiter ka technicien bɛ yen o fo kosɛbɛ merci beaucoup donc Boubacar kuma b'i bolo. Bokele an bɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo nin wagatinin na maa o maa sɔgɔlen bɛ Shirifula télé la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn
nin ye laada ye kari o kari an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka se ka jamana kɔnɔdenw kunnafoni min ye jamana kunkanko kibaruya la maaw bɛ se ka faamuya sɔrɔ bonya ni karama ni ladiriya kɔnɔna na k'u to u sigiyɔrɔ la cogoya min na ka maaw hakili lajigi dɔrɔn k'a fɔ désormais an ka wagati kɔni yɛlɛmana a bɛ daminɛ 21h15 donc ka an bɔra 22h la nin wagatinin na Bukele b'a fɔ bamanankan na ko n'i y'a mɛn i ka kilisi ka di i da mɔsɔyɔrɔ de sɔrɔ bi su in na an bɛna kuma fɛn min kan o ye Mali bɔli min kɛlen don CEDEAO la ayiwa a bi bɛ cogo di a n'a sini fɛnɛ bɛna kɛ cogoya min na an da bɛna don o de la bi su in na ka se ka a walawala min b'a to jamana kɔnɔdenw u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Boubacar kɔrɔfɔ ɲɛna an y'o de fɔ donc bi an bɛna ɲininkali kelen don Mali AES k'a ye k'a fɔ Mali a bɛna bɔ CEDEAO la a bɔra yɛrɛ i y'a faamu yala an bɛna i yɛrɛ bi a bɛɛ lo ɲɛ b'i la e bɛ se ka mun de fɔ o kan. Bugele ɲininkali diyara n ye ka da sababu damadɔ kan Bugele ni mɔgɔ ye anw surtout anw musolakaw n'i ye den bange ka tila k'i kɔ don den na sababu dɔ de don n tɛ den wolo ka gɛlɛn tellement den ladon ka gɛlɛn tellement ni den b'i bolo i bɛ Ala de barika da k'a ɲini den o ka kɔrɔbaya i bolo k'o kɛ fɛn y'i bolo CEDEAO ko min filɛ nin ye ni Mali ni AES yɛrɛ Burkina ni Niger y'a décidé k'u bɛ bɔ a la Bugele hali ne tɛ taa par 10 000 chemins je suis 100% pour 100% pour. Pourquoi? Ka da mun kan Bugele une organisation institution min n'a créera pour l'intégration noyibla au service de l'extérieur, c'est grave. C'est grave parce que toi boufle, ils sont en train de se battre pour l'intégration de l'Europe. Oui, Union européenne. Farafini toi bout différencie débat en Union entière. Toi boufle, où est damate ben? Où est l'Union entière ou ben? Mais nous quel mana d'Union entière ou ben jilari. C'est-à-dire que les Noirs en général, en farafin, ont des bagues communauté de là. En quel était bangé? En faban créfe, en moquet ban créfe, en tenemso ban créfe. Maintenant, des réactions que l'on agit dans les actions, on agit seul. On dit à toi bout différencié. Toi bout ka bangeli faba à la maternité ou bas fier carrément deuxième, troisième personne te duika. Faba. Ou bien tché anamso. Mais pour agir, ils agissent toujours en collectivité. Ou bien tché de kako que nous fait. Farafini toi bout différencié au dit. Farafini ne follow. Ensuite les autres. Toi bout ko an la djé kako ke pour qu'un béton kabon. CEDEAO mi flani a créé le 28 mai 1975. A créé mro de fait minun kunya anyemro yi. Intention de Kumbula. Ambe gelea min kono économiquement, ambe gelea min kono politiquement, ambe gelea min kono socialement, anga djeka mbolo di nyogoma. Parce que depuis Farafina Klala avec le traité de Berlin, amassé ka fara nyogonka. Pourtant, Klachugo Manya parce que ibita solo nere mi wasolo ngaye, wasolo saba unani de Afrique de l'Ouest. Abe Malila. Abe en Côte d'Ivoire, abe en Guinée, en Béblé, Silibé, Diallo, Djakté, Silibé, Sangaré. Donc, pour que quand embrasser nous, on a un boulot de nous, on a baraka nous fait, c'est d'ailleurs créé rôle là. Mon année djigitka c'est d'ailleurs là. Même Nasroni, politiquement, code de Kera qui n'était pas correct, nous voulons le coup d'État. Ou qu'à statut là, ou qu'à con, ne m'a pas oma. Parce que Bédé Djaraka son oma. Mais qu'est-ce que de beau là? On a sanction maintenant. Et quand on voit un président d'un autre continent, nous Européens, au président micro là, officiellement qu'a fait payer, même le président Karim Asna Wele a ka sanction ta aukama. 2 jours après, au type de sanction ta, sans penser vraiment aux conséquences néfastes
sur la population. Problème de D'accord. Et ma femme. Ok. Donc, là, ne c'est pas la peine de ton façon là. D'accord. Voilà. Ok. Donc, même un argument. Voilà, Amina Lou, Amina, il y a famou, voilà, à Kakina. Donc, Jara, au Ningal Kélé, Mena Fana fait, et c'est comme vous. Bon, nous connaissons la CDAO à Jora Komikama. Nebi Ningal deke, au Baranyanawa. Ni Baranyana, Muna Feminiana, Amba ni koutien. O ne hakilai parce que ISC boli CDAO la CDAO ci to de do fere de tigale no CDAO kaci parce que ni kuma jatimine amina bo CDAO la nga amina jamano kelengele ni sira togoma o kore mu na mboro CDAO la ni jamana min sona ka bo CDAO la katukango amota donc ISC be bla CDAO no la o de fere tigale no ne re kon fe CDAO mɔgɔw yɛrɛ ka kuma na tɔn ka sigi farafina min ye baara kɛ ka ɲa ka tɛmɛ CEDEAO kan o tɔn ka dɔgɔ nafa de bɛ CEDEAO la n'an ko k'an ma nafa bɛ fɔ sisan peut-être kɔfɛ kuma bɛ na n'a ye mais n'i ye CEDEAO fɛn min ka ɲi i bolo munna i b'a bila donc ne fɛ an bɔli CEDEAO la filijuguba don voilà donc ne fɛ hali bi n'an bɛ se ka segin kɔ an ka segin kɔ filijugu voilà parce que min kɛra madame yɛrɛ y'a fɔ min kɛra anw de nɔ don CEDEAO nɔ tɛ anw de ye coup d'état kɛ anw de ko an ma fɛɛrɛ si sɔrɔ an ka fanga falen na ni coup d'état tɛ n'o tɛ jamana dɔw la fanga bɛ falen ka sɔrɔ coup d'état tɛ anw de ye coup d'état kɛ donc mɔgɔninfin ne yɛrɛ an ka constitution fana na a fɔra coup d'état crime de don e yɛrɛ b'i jalaki ko min na ni mɔgɔ wɛrɛ y'i jalaki o la i kan ka jigin a tigi la wa voilà donc ne fɛ boli tiɲɛ yɛrɛ la boli ma bɛn voilà n'a kɛra kɔni ne fɛ kojuguba don voilà Bakar ni ma jara ka hakilina tɛ vraiment bon allez bisun na vraiment débat bɛ ja i y'a faamu parce que argument ni argument don bɛɛ n'i ka hakilina don monsieur Sako n bɛna e fan fɛ o ye ɲininkali kelen i bɛ se ka mun fɔ. I ni ce i ka ɲininkali la Tarawele donc bamananw b'a fɔ ko kuma ka gɛlɛn ne b'a daminɛ ni mun ye fɔlɔ c'est à dire que n bɛ kuma yɛrɛ dantigɛ n bɛna kuma min fɔ pour que a bɛ se ka faamuya cogoya min na an bɛ jamana ko kuma de la donc ne ka jateminɛ ye min ye jamana fɛn fɛn n'a bɛ diɲɛ kɔnɔ a jamanaw bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ fɛn dɔ kan ni tubabuw b'a fɔ ko idéologie i n'a fɔ sisan hakilila sɛmɛjiri jamana fɛn bɛɛ dulonnen bɛ o de la fɛn bɛɛ bɛ bɔ o de kɔnɔ n'i y'o o jateminɛ u bɛ dugu minnu fɔ diɲɛ kɔnɔ k'olu ye dugubaw ye k'anw kɛ dugudenninw ye ne b'a fɔ Mali ka kɔrɔ ni jamana bɛɛ ye parce que a jamana belebeleba ninnu ka daminɛ américain jamana la olu ka disons hakilina sɛmɛjiri o ye san 1789 ye tubabuw faransɛw olu ta ye san 1791 ye anw ka hakili sɛmɛjiri o ye Manden sariya ye o ye 1236 ye donc k'a fɔ k'an ye jamanaden ye ou bien an ye jamana kura an tɛ jamana kura an ye jamana kɔrɔba de ye bon jamana dun fana tɛ taa fɛn kɔ fo jamanadenw yɛrɛ ka se k'u ka jamanatigiya latigɛ n'a bɛ wele ko souveraineté ni mɔgɔ wɛrɛ da donn'o la o ye jamana ko bannen ye donc bo o fɔ pour que ka kuma bila a cadre kɔnɔ CEDEAO yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ san'an bɛ se CEDEAO ma CEDEAO de tun bɛ yen communauté économique des États de l'Afrique la communauté économique de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO dans les années 73 sani CEDEAO bɛ créé tɔn caman bɛ yen olu fana ye CEDEAO kɔn mais an tɛ taa yɔrɔ jan na CEDEAO nana créé a créera ni hakilina dɔ de ye a sigira sen kan ni hakilina dɔ ye u ka laɲini ye mun ye u ka laɲini ye kuma lasurunya la pour que ka CEDEAO
jamanaw minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'olu ka sɔrɔ yiriwa mais a ɲinifɛn ye mun ye jamanadenw ka hɛrɛ a laban y'o de ye donc maintenant n'an ko CEDEAO donc an bɛ ɲininkali kɛ fɔlɔ est-ce que CEDEAO dabɔra min kama o sɔrɔla parce que ni i ye fɛn dabɔ min kama waati ni wagati a ka kan i k'i kɔfilɛ k'a lajɛ est-ce que n ka laɲini a sabatira wa a ma sabati min kan ka kɛ o bɛ kɛ donc maintenant ne bɛna an bɛna ɲininkali kɛ fɛn damadɔ de kan depuis CEDEAO sigira sen kan fo ka na se sisan ma a ye ko ɲuman jumɛn de kɛ ni CEDEAO jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u disi gosi la n'an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi nin kɛra an ye ne yɛrɛ ka hakilina la CEDEAO sani CEDEAO tɛ CEDEAO ye baara ɲuman kelen min boloda à travers un organisme CRES, Centre Régional d'Énergie Solaire n'a bɛna mago la parce que an bɛ kuranko kuma la o kɔlɔlɔ la a bɛna faamuya tagalen ɲɛ o CRES olu ka baara kun ye pour que an bɛ se ka an ka jamana ninnu bɛ se ka u ka u yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na kuranko ta fanfɛla la olu ka étude ni fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ ka n'a ye sisan nɔ an bɛna usine de dilan panneau solaire bɛ se ka dilan yɔrɔ min na pour que jamanadenw Mali jamana wo fɛn fɛn bɛ se yɔrɔ la a bɛɛ b'a fɛ yen nɔ bi bi n'an ka panneau solaire bɛ bɔ Chine de ani jamana wɛrɛw la minnu tun bɛ an bilasirala u banna mun de la ko ayi an tɛ se k'o di aw ma o tɛ se ka d'aw ma parce que n'o o dira aw ma aw mago tɛna jɔ an ka fɛn dilannenw na tuguni anw bɛna balo ni mun ye donc u kun ko bɛ wari min kɛ ka an dɛmɛ pour que CRES bɛ se ka taa ɲɛ u b'a tigɛ CRES ko banna en 1983 ensuite an ye fɛɛrɛ ɲini k'a fɔ an bɛ Tawusa baraji jɔ pour que ka kuranko n bɛ ka munumunu kuranko kan parce que ni kuran tɛ yen jamana tɛ se ka taa ɲɛ u nana u sen don o fana la ka gɛrɛgɛrɛ wuli kɔrɔnfɛla la ni Tawusa kun jɔra kuranko sɛnɛko kɔrɔnfɛla la a bɛɛ tun bɛ ɲɛnabɔ jɔn de sen dalen bɛ Tawusa ko kan a wari n'a fɛn bɛɛ sɔrɔ la komi wari kun tɛ bɔ olu kun u ye fɛɛrɛ kelen min sɔrɔ o ye ka tasuma minɛ kɔrɔnfɛla la donc maintenant CEDEAO yɛrɛ sigira k'a fɔ ko u bɛna sɔrɔ yiriwa tagalen ɲɛ kɔfɛ u nana politiki don a la ko gouvernance u ka fɛn additionnel min bɛ CEDEAO mɔgɔw yamaruya k'u da don CEDEAO jamanaw ka politiki ko la o traité o fɛn additionnel de donné a la pour que k'u bɛ coup d'état kɛlɛ o kɛlɛ de na bange mun de la sisan nɔ parce que sariya yɛlɛma fanga yɛlɛma ni sariya tɛ sira fila don sɔrɔsɛn fanga b'a la ni marifa ye constitution yɛlɛma fana b'a la u nana o kɛ sa donc Mali ye coup d'état kɛra anw fɛ yan nɔ donc u wulila an kama a kɛra Burkina u wulila Burkina kama a kɛra Niger u wulila Niger kama a kɛra dugu wɛrɛ la u ma wuli olu kama o ko an da bɛna don olu bɛɛ la n bɛ ka nin fɔ mun na a laban na u nana ye sisan nɔ ko bon sisan ni Niger mɔgɔw na aw ma sɔn an bɛna sɔrɔdasiw wuli u bɛ taa aw ka président kɔrɔ sigi diyagoya la a lamɛn kosɛbɛ dɛ ka na jamana dɔ kɔnɔ jamana min ka jamanatigiya ba a yɛrɛ b'a ka jamanatigiya latigɛ jamana minnu ni aw n'o bɛ tɔn kelen na pour que aw bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ olu de b'a fɔ u b'u ka sɔrɔdasiw lawuli aw kɔnɔ ka na aw ka jamanadenw faga pour que k'u ɲɛ dingo masakɛ sigi aw kunna. Ok, d'accord, M. Sako. Tout ça là, je viens. Depuis, voilà, on va faire un ado, parce qu'il a laissé le temps d'expliquer, d'accord, voilà, voilà, CEDEAO là, maintenant, ne koni ka hakilina la, an ma deli ka ɲɔgɔn ko ɲuman kɛ fɔlɔ pour que an ka jamanatigiya an bɛ se ka o latigɛ cogoya min na
Ok. Bogar, pour la fois, d'accord, ok. Molo Diara, amena ye fanfɛ. Ok, d'accord. An bɛ babu min na bi fɛn ko babu de don, babu kɛrɛnkɛrɛnnen de don. N'i ko k'i b'a bila minɛn kɔnɔ, an b'a bila minɛn min kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko droit communautaire. C'est-à-dire qu'an bɛ parce que thème min de don, thème scientifique de don, thème min de don, thème barikama de don. A thème bɛ kalan, an b'a kalan ka sanfɛ kalandenw kunna quoi. Fɛn min ye fɛnɛ a droit communautaire a bɛ ta droit min na an b'a fɔ o ma ko droit international ko c'est à dire que débat min de don a cadrelen don. Bon an k'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye tɔn ye farafinna bɛ kɔfɛ an b'a fɔ o ma ko intégration parce que CEDEAO kɛrɛla kun min na o tun ye intégration ye farafinna bɛ kɔ a la dɔɔni mais bon Europe kɔnna ka daminɛ depuis waati jan bon gɛlɛya nana tɛmɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ mais an b'a dɔn k'a fɔ CEDEAO ni Mali tɛ kɛlɛ la CEDEAO ni AES tɛ kɛlɛ la ɲɔgɔn faamuyabaliya de don bi ala ye fanga di minnu ma o y'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ bɔ CEDEAO la kamasɔrɔ laɲini minnu kɛlen don olu fɛ olu bolo tɛ se ka laɲini min sɔrɔ k'u to CEDEAO la parce que olu ka prétention ye min ye k'a fɔ ko CEDEAO kɛra tɔn ye a bɛ olu juguw de bolo sisan k'a kɛ k'olu kɛlɛ minnu don an b'a bila kɛrɛfɛ an bɛ taa ɲɛ fɔlɔ il se peut que u bɛ taa ɲɛ min ye AES ye n'o y'o créer pour que k'a ko minimiser dɔɔni o AES vocation surtout vocation bambalo ye kɛlɛ nasira ye u ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka kɛlɛ fɛngɛ o AES créer ye nafaba la ɲa Mali ma kamasɔrɔ waati dɔ la Mali minnu tun bɛ bin Mali kan k'u bɛ Mali tila u tun bɛ t'u dogo soit Burkina walima u t'u dogo Niger o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma olu bɔla yen o taara fan wɛrɛ fɛ Algérie yan fanw fɛ Bilal Algérie ninnu fɛn o kɔni o ɲɛna o yɔrɔ la bon min ye ɲɔgɔn faamuyabaliya min b'o ni CEDEAO cɛ an bɛ CEDEAO bila an bɛ bɔ a la an bɛ taga nin na bon u bɛ se k'u ka laɲiniw sɔrɔ don nataw la i n'a fɔ fɛn min ye ka refondation kɛ k'a fɔ k'an bɛna jamana dɔ sɔrɔ min constitution labɛnna ka ban an bɛna taa hors constitutionnel normal kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ politique mɔgɔ minnu bɛ kɛrɛfɛ ani minnu bɛ bi n'u bɛ ka marche kɛ fan wɛrɛ la k'u ma sɔn ko an ka bɔ parce que an tilalen don a bɔliko na i b'a ye dɔw b'a la u b'a fɛ an ka bɔ dɔw b'a la u t'a fɛ an ka bɔ bon don nataw la olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka taa fanga ɲini n'o ye fanga ɲini u b'a fɔ bon an ye kɔni kɛra ne kɛra président bi ninnu y'an bɔ a la an y'a tenter k'a lajɛ an bɔnna a la an ye nin kɔlɔlɔ lase an ma a ye nin avantage lase an ma mais comme moi ne ye président bi an bɛ segin ka don a la donc o bɛ se ka segin ka don a la o tɛ foyi tiɲɛ AES ye kamasɔrɔ AES c'est beaucoup sécuritaire min fana ye CEDEAO jɛn ani farafinna tɔnba jɛn o ye an b'a fɔ o ma ko organisation à vocation militaire i n'a fɔ OTAN créé la cogoya min olu fɛ ni bin kɛra Europe jamana dɔ kan o bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o kɛlɛ kɛ an ma se k'o kɛ fɔlɔ peut-être que AES y'o o daminɛ dɔ ye parce que AES souvent a première mission fɔlɔ o ye sécurité mais don nataw la bon CEDEAO tun bɛ retard la yɔrɔ min na o y'a essayer k'a fɔ k'o b'a a yɔrɔ lakile ɲɔgɔn faamuyabaliya de don CEDEAO mɔgɔw ka sariya la ka fanga dafiri kɛ vraiment o ye wali kɔni ye bon o yɛrɛ tun bɛ k'u ka sanction ninnu jateminɛ u bɛna sanction kɛ mais an delila ka sɛbɛnni kɛ k'a fɔ sanction man ɲi a bɛ jamanadenw de impacté kosɛbɛ sanction bɛɛ tun labɛnnen don bon Macron tun fɛlen tɛ kosɛbɛ Faransi bon a y'i to o fɛngɛ la dɔrɔn k'a yira a ka électorat la k'a fɔ bon n bɛna bon c'est vrai que AES jamanaw tɛ ne fɛ ne gɛnna ka bɔ yen bon n bɛ n'a yira o la k'a fɔ ne ni CEDEAO mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ a ye discours min kɛ ten bandalement k'a fɔ ko a bɛ CEDEAO mɔgɔ wele k'u ka sanction boli mɔgɔ kan donc olu bɛɛ de capitaliser la bon minnu bɛ fanga na bi k'a fɔ a ye an yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ bon CEDEAO bɛ an rencontre la bon généralement n'u ma ɲɔgɔn faamuya faamuyabaliya bɛ se ka bɔ yɔrɔ min na kuma caman wɛrɛ fɔlɔ la ko bon an tun bɛ nin gɛlɛya nin kɔnɔ an bɛ ka faga CEDEAO ye mun kɛ o ma mun kɛ o ma foyi k'an ye mais je sais bien k'a fɔ CEDEAO ye baaraba de kɛ parce que olu de fɔlɔ la ka MISMA bila sur place coup d'état min kɛra a y'a ninnu fɛ n'u taara accord préliminaire kɛ CEDEAO y'a yira o la k'a fɔ a kana tigɛɲɔgɔn bila papier foyi kan ni rebelle ye kamasɔrɔ o ma marifa bila n'u ma marifa bila en aucun cas CEDEAO ma deli ka reconnu yɔrɔ si k'a fɔ k'u bɛ Azawad lakodɔn CEDEAO ma Azawad yɛrɛ lakodɔn réalité CEDEAO tora anw kɛrɛfɛ mais ɲɔgɔn faamuyabaliya de don minnu fana ko k'an ka bɔ CEDEAO la bi u b'u ka sira kan kamasɔrɔ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo l'État est souverain n'a ka d'u ye fɛn fɛn ka d'u ye u bɛ décision tɔ bɛ se ka bɔ a la problème foyi t'a la État ka souveraineté bɛ a bolo o kana kɛ sababuya ye k'an fara an bɛ se ka min fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye kun min na u bɔla CEDEAO la o ka ɲɛfɔliba kɛ par exemple mɔgɔ tɔw ka faamuya u ka tugu ko an ka taa ɲɛ kamasɔrɔ don min na n'an ye nin expérience tenter
ten an bɛ se ka don nataw la ka sigi ka don problème foyi t'o la man kan ka se ka ɲɔgɔn sama o la. ok d'accord Boubacar kɔrɔfɔ tɛ Amina y'a hakilina fɔ Suman Jara t'a fɔ Sako fana t'a fɔ Bula t'a fɔ kuma b'i bolo. ok donc n bɛ se Amina ma sisan k'ale ɲininka e bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye e yɛrɛ ka faamuya la kun jɔnjɔliba jumɛn de bɛ ni jamana saba in bɔli la CEDEAO la ka taa AES créer ani AES sigili ka laɲini bɛna kɛ fɛn jumɛn ye laɲiniba ye fɛn jumɛn ye. I ka ɲininkali diyara n ye n y'o de fɔ n ko mɔgɔ mana fɛn min dilan i sago tɛ k'a ka tiɲɛ mɔgɔ si sago t'o ye c'est-à-dire ni ne filɛ ka minnu mɛn n balimaw da nin ye CEDEAO ko la a bɛ ne surprend parce que ne bɛ farajɛ dɔn ɲinan nin an filɛ kuma la wagati min nin bɛ ne kɛ presque san 50 ni san 2 de ye faransi ne denmisɛnninma de taara ka n ka kalan bɛɛ k'i ye ala ye ko dɔ kɛ n ye a m'a kɛ mɔgɔ caman ye farajɛ fama ne n'a caman ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ gauche comme droite Chiracien tɛ ne bɛ se faransi tuma min Pompidou de tun bɛ fanga la o ni bi tɛ kelen ye dɛ donc n bɛ farajɛ dɔ k'a dɔnna kari Bogele farafinw ka ko kelen bila u kun na diɲɛ bɛ taa wuli tubabu tɛ farafin jate diɲɛ bɛ taa wuli système dɔ tun bɛ tubabu bolo n bɛ tila ka don CEDEAO la n'o système tɔgɔ ko mɔgɔ minnu ni guerre kɛra guerre banna n'u kɛra fonctionnaire ka kalan i b'a fɔ ko n balima minnu sigilen filɛ nin bɛɛ kalannen don en France il y a un niveau dans la fonction publique i t'o sɔrɔ fo ka diɲɛ wuli parce qu'il ye farafin ye Jacques Chirac ala ka hinɛ la dans les années 90 ale de bɔra ni décret dɔ ye k'a fɔ u b'a fɔ a ma ko décristallisation ko wuli ka bɔ administration na ni farafin ye niveau sɔrɔ hali ni tubabu y'a niveau sɔrɔ farafin fɛnɛ kan ka bila o niveau la munna bɛ de fɔ an ka chef d'état n ka foli ni n ka barikada bɛ AES chef d'état ye parce que c'est des visionnaires pour moi visionnaires de don Bogele u ye décision min ta ka bɔ CEDEAO la bi m'a to u y'u ka coup d'état kɛ coup d'état fɛnɛ tɛ k'a yɛrɛ ma o mɔgɔ t'i sigilen to k'a fɔ siɲɛni kelen ten n bɛ coup d'état kɛ ka fanga ta o non mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ nin ko in na nin CEDEAO ko ni an ka dirigeants actuels ka ko la Bogele c'est des gens qui sont restés dans le nord et qui ont travaillé dans les organisations internationales u b'u dɔn mɔgɔ minnu don u b'u baara kɛ cogo dɔn minnu bɛ fanga la sa minnu bɛ fanga la Assimi a travaillé avec les Nations Unies Maïga Minde a travaillé aussi les fonctionnaires internationaux. Il a travaillé dans la CEDEAO. Il a fait une thèse de doctorat même sur la CEDEAO. Qui ça? Maïga. Oui, voilà. Ok, d'accord. Donc vous donnez vous baraké tout. Assimi si j'ai bien compris, à Bora Soudan, il baraké pour le compte des Nations Unies au Soudan. À Bora Soudan, Clara Flaye. Il y a un système de Koukoumbe Feko de Kemadla. Et très souvent, Occidentaux nous des interventions que Jamana là, c'est qu'il y a des ressources minières. Notre Ika Doube Tchouniana, ni ou ka intérêt ou ma là. On voit le cas de la Palestine. Ou comme là. Au fait, exemple, regarde le cas de la Syrie. Non, c'est très important. Parce que Bédo a concentré les lots. C'est très important pour comprendre la sortie de la CEDEAO. Syrie Fleni, la tête du président actuel était mise à prix par les Occidentaux. Mais Biotech a négocié Naya. Ça veut dire tout simplement Faradje jamana nyebuka intérêt de là. Nanga jamana tigu yaye ka foko olubunu nyebuka intérêt là. Au lieu de beka CEDEAO guidé, à moins d'être un kamikaze, nous allons dire fara. Il faut pas tona.
Bogele ne ma deli k'a ye fɔlɔ kabini ala ye dan ni bɛ politique kɛla n bɛ politique mɛn la k'a fɔ ko sanction mana ta jusqu'au médicament ka jamana sanctionner hali fura tɛ dun a ma deli ka kɛ duniya kɔnɔ ni Niger tɛ sanction bɛ ta politique sanction bɛ ta financière. Mais qu'à fond, même les médicaments, même les Nations Unies ont mis un frein à certaines sanctions. Au Tsekata, sur le plan humanitaire. C'est des Aouéataou. Et puis, un ancien colonie de Benyokonao, on nous te fait un gars clou là. Djamanatiki nous n'ont pas un ça, un gars chanceux et mieux. En cas génération complexe, c'est le Toabou Koron. On nous magoté Toabou là parce qu'ils ont fait le même banc ensemble. Au lieu de Toabou démystifié, on bestera Toabou ka konye. Ou nous sauter Toabou fait, ou kawarte Toabou fait, ou sigilete Toabou fait. Donc Toabou niya e makoro ere toro lembe bi. Anga ayesu kola. Parce qu'à tada c'est ka sanction minta kupini. Niye Toabou frère le anga dirigeant ma. C'est que quelqu'un de commune yoro dori là. Donc, pour en revenir, anga mgo bora CEDEAO là, ou bora kada kundo dika non le coup d'état que non mabe ni texte ou faux, mais sanction menutara, mais ou moins ou fait un coup d'état que gansao. Est-ce qu'un CEDEAO manga ben y a du coup d'état que CEDEAO créera comme je l'ai dit depuis le 28 mai 75. Mais nous donnons Frafina qu'on y va faut que nous mana bon français qu'à deux, il va faut qu'on boira qu'on nous donne à Kobeba Tchogola. Rien ne change. Ok. Ok. Donc c'est pas possible. Ok. Il faut une organisation façon à monter na falasima. Ok. Ok. Bah c'était donc maintenant Solomon Fanfala là. Bon et quand il est là. Jumɛn jɔnjɔn de bɛ an bɔ CEDEAO la wa AES in sigilen ka laɲini ye fɛn jumɛn ne ka yeta la? Ne ka yeta la fɛn fɔlɔ min bɛ fɔ k'a fɔ ko fɛn CEDEAO ye tubabu bolo kɔnɔ fɛn ne ma sɔn a ma n b'a kun fɔ d'abord an ka jamana ɲɛmɔgɔw de ye CEDEAO créé u b'a créé kuma min na laɲini dɔ de tun b'a la wa ala barika la fɛn CEDEAO y'i jija k'o laɲini caman sabati o ye jumɛn ye la libre circulation des personnes et des biens, des services, des marchandises, tout. En Côte d'Ivoire, on ne me demandera pas de carte de résident. Usine Boya Katanski Côte d'Ivoire, ça ne va pas me coûter trop cher. Tarif douanier à Bere Beneno. Sinon, par exemple, l'exemple, tu as Côte d'Ivoire, ni Djamanawere, tu CEDEAO là. Et la carte de résidence, ça fait 300 000 francs. Chaque 10 ans. Bon, donc, aux facilités ni aux libertés mindira Afrique de l'Ouest jamana deuma où il y a koba de nebulu quand faut ko au code de bina dabla ko parce que sanction d'otara sanction be wulla ami do mina ko bisa ali sanction min taraka anga nyemgo were segere abe wulla ni yene yininga ne kuma fa anga nyemgo ye bon anga to CEDEAO la AES ni CEDEAO ti nyogon tien lipta ko gourmand kumbe CEDEAO kumbe ou donc amara to CEDEAO là aba ni CEDEAO fait suspension mimbe aya wuli ambi do CEDEAO là maintenant do na CEDEAO là il y a même quand ka CEDEAO là abi djenyo qu'on fait koke parce que ne a fongo angana bo CEDEAO là mais ne ma fongo fienti CEDEAO là CEDEAO est fili do ke effectivement fili do kera parce que depuis 2 mois CEDEAO a décidé ka bo économie domaine kono kana politique kono o koro ekibini sindo jamana kono kola bo jamana chité mi jamana donga souveraineté tout bolo bala donc niko kibi solo jamana do konoko la sayina tinyala donc ne refait CEDEAO est fliqué mais oté en bokumbo ambito CEDEAO la CEDEAO yele mam nganga do akono an nyemoko do di asigi bon na on bi mo ko kamba kono a refondé o di kakao ni nyemoko mun asigi ni ukunu bi kuyininga o ba fo ko tiere la anya njoro fa o lu asigi mais Dieu changera en kanga afana CEDEAO fana changer notre CEDEAO nafa atsaka foka ba mais maintenant amboli ala kake AES ni ya jatimine AES ye mo million bi wolofla CEDEAO ye mo million kemenani ali jago kela
i ka marché ka kɛ mɔgɔ miliyɔn 400 ye a n'a ka kɛ mɔgɔ miliyɔn 70 ye jumɛn de da ka di la donc hali jago ta sira fɛ économie ta sira fɛ an ka to AES la o de da ka d'an na o ye dɔ ye dɔ wɛrɛ ye mun ye madame y'a fɔ anw ka foyi tɛ farafinna ko réussite do ko ɲuman do ko tubabu t'i sen don a la hali AES min filɛ n'a ye sanga sɔrɔ tubabu b'i sen don a la diɲɛ tɛ taa tubabu kɔ quoi anw kɛlen bɛ ka tubabu k'an jugu façon min ye n'an m'a lajɛ an bɛ taa fili la k'a fɔ tubabu b'an fɛ diɲɛlatigɛ la les relations entre pays fɛ ni fɛbaliya tɛ yen o bɛɛ b'i ka intérêt de nɔfɛ tubabu b'i sen don CEDEAO ko la mun na parce que CEDEAO kɛra succès ye ni mɔgɔ min ko CEDEAO ye ko tubabu b'a fɔ k'a bɛ CEDEAO manipuler ne b'a fɔ n ko non ni français kan ka se ka organisation manipuler ça c'est l'UEMOA UEMOA ye jamana 8 min ye o jamana bɛɛ ye u ka jamana marali kɔ. u ka argument dɔ fɔ ko Faransi président kumara o fɛ dɛ. parce que mɔgɔ datigi i tɛ se ka datigi bali ka da sago fɔ. non hali n'ale kuma les sanctions étaient prévues par la CEDEAO o de kɛra ka erreur yɛrɛ ye o sinon les sanctions étaient prévues ni coup d'état kɛra a ma daminɛ Mali la o Côte d'Ivoire ta kɛra yan sanction taara Côte d'Ivoire kama o don Mali tun bɛ sanction talaw cɛla maliyɛn caman t'o dɔn Côte d'Ivoire ta kelen anw de tun bɛ sanction talaw cɛla i n'a fɔ sanction taara k'an fana sɛgɛrɛ cogo min na o kɛra o donc sanction ta o ma daminɛ anw na donc a kana kɛ maliyɛnw kɔnɔ k'a fɔ ko kura de don ko kura tɛ mais maintenant problème ye min ye UEMOA jamana 8 don a jamana bɛɛ Faransaw de y'a mara wa jamana 8 bɛɛ fana ka bi CFA de la donc ni tubabu kɛlɛko don an ka daminɛ UEMOA la kɛ munna an ma bɔ UEMOA la an bɔra CEDEAO de fɔlɔ la alors que CEDEAO la jamanaw bɛ yen tel que le Nigeria le Ghana des pays anglophones minnu bɛ anglais fɔ olu tubabu ka mara t'u kan donc ne yɛrɛ fɛ ni organisation bɛ yen min bɛ se k'i ja tubabu bolo k'i ban français bolo c'est la CEDEAO par rapport à l'UEMOA mais an tora UEMOA la an bɔra CEDEAO la donc et puis n ye min fana fɔ bɔli in ma dabɔ dɔ wɛrɛ kama o CEDEAO cili don e bɛ tɔn dɔ la tɔn in i bɛ bénéficier avantage la o tɔn sariyaw. mais e yɛrɛ dalen ma nin bɛ se ka kɛ sababu ka CEDEAO ci yan. a b'a ci po. a b'a ci cogo jumɛn na sisan Mali bɔkan kɛra jumɛn ye ministre des finances y'a fɔ ko maintenant u bɛna min privilégier o de ye les accords bilatéraux jamana fila fila i n'a fɔ sisan yɔrɔ anw sigilen bɛ Sénégal la port ko la exemple ta donc anw mana bɔ an bɛ Sénégal de démarcher sisan ka accord dɔ signer ni Sénégal cɛ o kɔrɔ ye mun ye an bɛ Sénégal bila dans une situation très difficile soit Sénégalais bɛ fara anw kan donc Sénégalais ni CEDEAO jamana tɔw tɛ bilen u kelen de don sisan donc c'est comme an b'a ɲini Sénégal ka CEDEAO janfa ka k'anw teri ye donc ni Sénégal sɔnna kɔsa in na kunu wa kunnasini ɲɛ b'a la réseaux sociaux kan ko Togo ministère des affaires étrangères o réseau de façon affaire de bon an bɛ mun kɔ sisan exactement i yɛrɛ k'a exactement non voilà n b'a fɛ k'an tila de fo c'est-à-dire o bɔra ko il n'est pas impossible que Togo ka don AES la bon ni Togo donna AES la o kɔrɔ ko Togo ka CEDEAO sariya min bɛ Togo kan Togo bɛ n'o bila ka don AES la donc sisan jamana 4 bɔra 5 bi bɔ 6 bi bɔ ou bien o jamanaw bɛ to CEDEAO la u bɛna don AES la en même temps o t'anw arranger u bɛ bɔ CEDEAO de la ka don anw ka fɛn na donc o bɛ na ni mun ye CEDEAO bɛ ci dɔ wɛrɛ fana ye mun ye an bɛ jatigɛwale tigɛlamaw ka kɛlɛ la a b'a kalama ko hali sisan k'an to CEDEAO la renseignement falen bɛ AES jamanaw ni CEDEAO jamanaw cɛw parce que olu de y'an ka fana voisins ye directement olu de b'an kɛrɛfɛ donc sisan n'an bɔra o renseignement falen o bɛ jɔ n'o jɔra o bɛ jatigɛwale tigilamɔgɔw ka kɛlɛ de juguya wa a b'a nɔgɔya parce que jamana o jamana i ka sécurité b'i sigiɲɔgɔn bolo par exemple sisan e sigiɲɔgɔn an bɛ jamana dɔ tɔgɔ fɔ an b'a accuser ko rebelles bɛ don ka bɔ a tɛ fɛn fɔ n'est-ce pas ni mɔgɔ min bɛ kɛlɛ la n'a bɛ jamana dɔ sɔrɔ ani mana kɛlɛ sisan kɛlɛ dagoyara la a bɛ se ka boli ka don jamana na ka t'i labɛn ka i yɛrɛ furakɛ ka kɛnɛya ka segin ka na e y'a ta kɛ o kɛlɛ bɛ ban donc i sigiɲɔgɔn n'a sen t'i ka kɛlɛ la i bɛ sɛgɛn dɛ. ok basi tɛ Naziru o ɲininkali kelen o bɛ tɛnku e fɛnɛ la donc sabula e bɛ se ka caman fɔ a la i ye baara kɛ diɲɛ kɔ ka ko la e yɛrɛ bolo laɲiniba jumɛn de ye e bɛ se ka min ɲɛfɔ min bɛ kɛ sababu ko nin y'an bɔkun ye CEDEAO la wa AES min sigilen filɛ e yɛrɛ bolo laɲini ye fɛn jumɛn ye. d'accord donc i ni ce i ka ɲininkali la donc Gassama ka n ye kuma daminɛ ni hakilila sɛmɛjiri ye fɛn bɛɛ b'o niveau de la a da magara
sani bɛ s'o ma parce que o kɔrɔ ye mun ye i n'a fɔ sisan a ye tubabuw ka ko fɔ n b'a préciser k'a fɔ an tugu tɛ tubabu ye wa an tugu jalaki fana parce que u b'u ka nafa ɲini mɔgɔ tɛ mɔgɔ jalaki k'i b'i ka nafa ɲini problème bɛ niveau min na c'est que olu de yɛrɛ kɛlen bɛ ka an fana k'u jugu ye ka a don an hakili la ko an y'olu ka bolo kɔnɔ fɛn ye fɛn bɛɛ bɛ o niveau de la o de y'olu ka idéologie ye an ni an ka fɛn bɛɛ olu bolo kɔnɔ fɛn ye maintenant n bɛ bɔli fo CEDEAO la parce que an bɛ fɛ ko o di ban donc AES dun ye min ye o de bɛna an yamaruya pour que an bɛ se ka an ka jamanatigiya latigɛ cogoya min na pour que an bɛ se ka bɔ ninnu bolo kɔnɔ fɛnya la cogoya min na parce que a da sera Sudan ko ma Sudan bɛ tila wagati min na parce que ne non c'est très important. Attendez, problème yɔrɔ min ye deux mots j'arrive. Moi on est sur dans un débat parce que à faire de l'extérieur l'exemple là an bɛ Maliko AES ko la an b'a fɛ n bɛna rentrons dedans parce que c'est n'a taara n bɛ taa Syrie n bɛ taa yan fɛ yen Malien concentré no mun yɛrɛ kama dɛ o t'o yɛrɛ fɛngɛ quoi donc rentrons même dans le thème pour qu'an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu quoi parce que question voilà i bɛna faamuya n b'o Sudan tilala ka ne to yen depuis 2012 MINUSMA ka nali Mali la MINUSMA mana 2013 de ya depuis 2012 ne y'o papier ye boliboli la MINUSMA création ka sɔrɔ ale coup d'état ma kɛ 2012 depuis 2000 combien 12 depuis coup d'état marqué. Depuis coup d'état marqué. Ouais. Donc on a les papiers. Ça veut dire que MINUSMA t'aura nous combien? Ah oui. Ah tu connais MINUSMA mais à organiser à combien? Mais tu t'auras du mal au Kumala. Non, vous êtes. Faut que voilà, pas je voulais qu'on son info. Voilà, directement. Vas-y. Donc depuis 2012, ça n'est avec elle. Ça a fait un boulot à un boulot d'accord. À un boulot d'année. Il m'a famille. Ça a été une fois là pour que à ka blahukumu kono, c'est-à-dire que am se ka bo anga jamana tigiya la toga mina o fero bi tigelendo. Et maintenant problème est minier, c'est que CEDEAO de fana dono o janfa la pour bouffer. Monsieur Diarra comment faut ça non ko problème kerembu bra économique la cadre politique là il a faut coup d'état ni fait nous kelali mais comment va se faire la même sanction attends moi la Côte d'Ivoire sanction là Côte d'Ivoire sanction c'est vrai parce que sanction dans Mali Côte d'Ivoire kama Mali était membre de la CEDEAO mais et dans ma fin que les mena a été dit bobo de financièrement c'est pour dire que je préfère que anga do fin de kono voilà et prévouter mon boulot quand il dit bon ATT a aidé bobo financièrement moi je préfère que non mais faut rentrer voilà parce que c'est une question il faut que voilà doit alors monde là CEDEAO amboli CEDEAO la ne bo fla konumanye vas-y voilà abakuruba ye parce que CEDEAO bɛ fɛ ka an bɔ an ka jamanatigiya la c'est à dire k'an ka jamanatigiya latigɛ minnu ka laɲini ye olu ye CEDEAO bɛ k'olu dɛmɛ o baara la donc o de kama an bɔli CEDEAO la ne b'a fɔ ko koɲuman don. ok Bakar ok d'accord koɲuman don maintenant AES ka laɲini min ye justement ka an ka jamanatigiya latigɛli k'o sabati donc AES pour moi kosɛbɛ don ko ɲuman don. ok Pasteur Ngolo o ɲininkali kelen bɛ Tengo e fɛnɛ la donc min ye laɲini jɔnjɔn kun bɛ de y'a to an bɛna fɔ k'an ma sen bɔ CEDEAO sen na ka AES sigi wa AES ɲini fɛn yɛrɛ ye fɛn jumɛn de ye.
Ok, vous savez, en Wani, en Yininikelawi, avec Aketo, en côté là, c'est-à-dire que d'ailleurs, on a bara mi fanga mana fanga mate menama fanga miladi. Recherche du temps, né de vous chamant de Malika, article par d'un CV, en fanga l'a dit directement ou indirectement. Nebe malien beka sentiment familial, minumbala kwanga bo, minumbala kanga to la beta familial. En bamso ta familial, ni tenina, ni Patrice Lumumba. Vous avez une faga à souhait que Bourumoué a de bouteilles qu'on a catane. Il y a Thomas Sagrala, il y a un coup d'état que bon à la Kaina là, mais au période de Fenea Kala. Donc il va y habiter. Bon, il est à Niger, il va y Kafo, en réalité, on a tableau de dons, Fangayelemo, au Bekoro Chugala. Bon, Femier, Alaye, Jamana Kalfa, Mokomuna, Bi, Morodo, Yafo, Usegala, Kusebe, Telakana, où il y a Yorochamake, Moroboula, Nenou, Chama Fenêtre Sigala, Kakma, Neko, Nimadalo Kana. Donc, solution du Malabinanaï. Ayesi créé, oui, solution de pour les réponse de dit. Mais Malion a donc à fort en essai là. C'est pour dire que, pour vous, Riben Omiobe, ou Omiobe, Fakaklaka, a coulé bouton à quoi, au Cameroun, la traque de Makiza. Pour vous, maman n'est pas fini. Mais en réalité, même si on a halmi et Sedao, et Binéa, Ayesi de Monobo, que Woutou Fakabo, Sedao, la Sedao, et Rebecca, que la foulée. N'a fait rien à côté, vous avez préparé pour que Sedao fenêtre Bogo, côté pour que Farafin et Rakana Farangonka. Est-ce que c'était fait exprès pour que Malika Fouchigabo Sedao, la Sedao, il y a caché? Bon, maintenant, en bas, ni est-ce François Dogo Katema, bon, on met terrain, ni Kalambela, ni Retara, Zunigelaman Bado la Kafenke, on a vécu jour par jour, Binebe, Nikela, Minube, Frona, Kumabe. Donc, Jamana, Niemoye, Ayesita, on a fait solution de dons pour le problème de résoudre. La solution est mise, Nantuma Farabourg, Niger, à ton cas, en du coup, la mais c'est quand Jamana Nikla, comment sur Minu Banga Jamana Kla, le color de travail. C'est très bien. Mais au Korotaraka, c'est d'offrir une colonie. En nous, Magnon Famia, ça c'est au Kono Djeleno, à Magnon Famia, comment sur Minu Nanabi, ou le fait qu'à Mali, Glanchoga, Menaka table à niveau Mina, à Nisedaoka, Charao, Sigrano Tugamina, Charao Tetanio, de quoi son coco bon, aucune motivation subjective de l'Oko Kangabola, parce que c'est dans les menaces où l'on est à Fangama Follow. Bon, lui, il est bon, nous, le cas fait un bon insistant, Mali de Glam n'a vécu. Et pourtant, c'est une réalité parce que nous, officiaux de mouvement, c'est une politique, il faut basculer les Yamado Kataka à quoi la découverte au Katarani. Parce que nous, à mon famille, avec Galaïete, Soudan, au Sera Soudan, Tama, Soudan, nous, il y a coup d'État qui est au Clare Flefla, officier Fla, Bukam Bouchi, au Manuron famille, et transition et gérer tout là. Mais à la fin, on a sur la sous-sera pour tirer des Nogoma, ou Mafara, Befarala, ou Mafara, ou tirer des Nogoma, il n'est chef d'état-major en délat, un magasin spécial là. À quoi on lui a armé la baie. Au même moment où il est là, il va à la faut armé la benaka, monter ou barala armé frangon, armé que clé. Au même temps où il est là. Donc, on fait mieux focus. Ayesi, on a demandé de penser comment sur Ayesi de Mali est arrangé quand il est offline. Alors, donc, c'est donc à Bolivie. Amanyokon famille mais don nataw la a bɛ se ka kɛ an bɛ ɲɔgɔn faamuya an bɛ fɔ fɛn dɔ ma ko intelligence diplomatique tɔn ninnu créé kun tɛ k'a fɔ ko tɔn ka na ka na jamana kelen sago kɛ o tɛ dɛ tɔn bɛ créé jamana bɛɛ ka diplomate de fana bɛ tɔn ɲini k'a don a kama kɔrɔ i n'a fɔ faransi n'a sɔrɔ an bɛ taa aw ka misaliya la faransi bɛ fɛ ka CEDEAO don a kama kɔrɔ cogo min na k'an kɛlɛ munna an yɛrɛ tɛ se ka CEDEAO minɛ k'a don an kama kɔrɔ k'a kɛ k'an jugu kɛlɛ donc ça s'appelle l'intelligence diplomatique hali i y'a fɔ faransiw yɛrɛ fɛ o tɛ bɛn Brexit filɛ ne de la a proposé axe Bamako Londres la kanga bla calcan et ba anglais be ka bo Brexit la anglais wala ni européen lu kan ko fana est-ce que Mali c'est ka Brexit fana utiliser pour avancer bon gela chama do me gela chama fo ma fa nyana ima ta me kelela anga surasi nyemo do sanctionner no américain fait officier nyina ma banan officier a sanctionner no américain fait bon comme l'administration tara je peux que négociation monsieur gamne c'est d'abord te fait un colombaye et amese ka nyine ka fana manipuler don nataw la ka bla en kama ko. OK, Boubacar. Franchement, il faut le dire. Ce soir-là, débat est consacré à Mouka. On sent qu'on sort un peu du sujet. Il y a fama. Mais m'a fait, angana sujet répond. Il y a fama, angala ni reborode. On a dit
Témou et Moulofo Témouka. Retrait du Mali de la CEDEAO, défi et perspective. Voilà, il y a vraiment. Donc, Amina est fait. C'est vrai. Il mène à Francie, tout et tout. Mais c'est pas question de Touabou ni Nungu. Il y a vraiment. Bon, bi. AESI, Jamana Sabado, en Franyoka, ou en Bebo CDAO là. Donc maintenant, en Boli, à Ningaya, il y a qu'à faire que tu es partant 100% à Djara et. Donc il va faire qu'on a fait 600. En Boli, est-ce que vraiment là, hein, Kolobarawa Bogale Bini Djabi. Parce que tu sais, à ce sujet, c'est tellement important qu'on sait qu'à surpasser. Surpasser, c'est-à-dire ça veut dire que comment kanté qu'à vraiment de profondeur. Ouais, mais il de profondeur là. Moi, je vais le plus. Menali. Nama de profondeur là. On est en blague explication dit mon famille. Parce que effectivement nous même Mali on placé là. Et organisation nous créée là. Tout d'un coup qui déboile là. Beaucoup de villes là où il pourra comme une affico de niafo. Sinon c'est trop léger. CEDEAO quand même c'est 15 pays. N'affaire Jamana Saba tout d'un coup, au Loubou Saba ne fait qu'à bon. Beaucoup de boula. Nous, beaucoup de fort. J'en reviens à ta question. Quand on a bien attiré Koubela, il va avoir le problème de l'Ibé Farafine Kakola. Noya Kadanye Koudjougou. Noya Kadanye Koudjougou. Noya Kadanye Koudjougou. Angwanga Fembesoro, Kasurama Sege. Et même le CEDEAO créé, il a créé Guéla de Colomb. Guerre de Biafra. 1 million de morts. CEDEAO créé de Colomb. Mais 74, 75. Oui, mais Biafra. Non, conséquence. À conséquence de Nananaï. Parce que guerre de Biafra et Nigeria pour économiquement par terre. Ok. Mais Nanakmaï. Donc, vous avez déjà terminé. Ou qu'à faire un an, un boulot de Norma, un économie bara, un intégration. Pour donner un peu de souffle aussi au Nigeria à Kaseka Ouli. Qu'on est le Kobe là-haut. Mais Nigeria Ouli là. Ah oui là. Ah oui là. CEDEAO, au départ, la CEDEAO n'a pas été mauvaise. Au départ, CEDEAO créera Minkamaï, ok. Politiquement, de la nature à la 600, n'a qu'un bon feigné en jeu politique. Nous va manipuler. Mais c'est de créer donc maintenant étaper donc politique pour ta c'est la gouvernance, c'était la sécurité, l'économie, l'intégration, le social et la finance. Donc c'est donc de la part des politiques. Il n'y avait pas, c'est-à-dire il y avait la politique, mais il n'y avait pas d'intervention dans la souveraineté des États. Problème de Ouadila. Mais pourtant, quand il y a eu le cas là, on a vu que l'économie ou là, au lieu de mettre oui, le Ben a traité seconde là-haut. Ajouter les politiques et ajouter les à là-haut. Oui, mais là, ça a été créé en 75. Oui. Les commandes et tout ont commencé à partir des années 90. Donc, traiter une donnée de colons. Même moi, c'est qui y référait Mouare Machoudi. D'accord, bon, ok, vas-y. Hein. Donc, souveraineté quoi? Allez, d'abord, Kmala, mais il a parfaitement raison. C'est des pays qui sont des vieux pays. Un pays comme le Mali, nous sommes un vieux pays. Nous n'avons rien pratiquement à prendre de tout ce qui concerne les droits de l'homme. Kourkan Fougabé, toi, vous avez en copier. Allons faveur. Mais il y a une sa conséquence parce que passeport passeport il faut aller en profondeur pour que les gens puissent comprendre. Brexit fleur. Au point que les fois, moi j'étais en Europe, anglais au Bolivie. Anglais au Bora, passeport, même flanné, avec le type de séjour seulement, n'est que de Angleterre Cabo. Mais Brexit n'allait, visa qu'on de la cola. Mais les Anglais ont quand même géré.
L'Union européenne aussi a géré. Mais on va l'encaisser qu'à gérer. On va gérer tout le monde. On va gérer tout le monde. Ça va être une négociation bilatérale. Avec un code de Jatimine, avec un comment faire avec un code de Jatimine. Mais on demande de côté, c'est de là. C'est là où on fait la magoba en là. Mais ni maman fait quoi le don? C'est que les anciennes colonies ont été constituées de la façon suivante. Mali, Burkina, Niger sont considérés comme les 3 pays consommateurs de la CEDEAO. Consommateurs. Et par exemple, dit par exemple comme exemple, on a usine Befara. Usine? Les usines que nous avons essayé de créer au temps de Modibo Keïta, où il y a des dates. Le Fonds monétaire international des Occidentaux. Pourquoi? Parce que tout simplement, ça ne faisait pas l'affaire des usines qui ont été créées en Côte d'Ivoire dans les pays littéraux. On est trop beaucoup à usiner. On est à que la Côte d'Ivoire est en avance par rapport à beaucoup de pays. Parce que de telle sorte des pays portuaires, les pays portuaires, où c'est qu'à faire sur le port fait, ils sont plus favorisés que ceux qui sont au milieu. Non mais c'est profond. Les pays portuaires tels que littéraux, comme on appelle la Côte d'Ivoire, le Bénin, tout ça là, ont la consommation de l'Ondikama. Donc, on veut faire la consommation comme mais les entreprises françaises, il y a plus de 1000 et quelques, 1600 entreprises implantées, françaises implantées en Afrique. Au lieu de ce qu'un marché, tu dis, non, on fait une usine Bamboulou. Donc, comme ça, on est bien à Tassani, non, à quelle heure de production de Anga Sankadou? Maintenant, si ça embolé, conséquence. Justement, il y a Francis Bipok. Le dossier Bikita Kassebe, il y a dit Francis Bipok. Il y a ça a commencé. Ok, d'accord. Donc, Gérard, voilà, égal, voilà. Est-ce que ça a commencé? Bon, c'est-à-dire que Kololo Flofolo est mis déjà, Farafina, on y a recours tout à vous en claque là. Tout à vous en claque en gagne de nous pour que on a développé. Frère Fola min donna un développement na odi kara claque la ligne. On a jamana c'est des micro-états. Il va sur un jamana kelembe à kan nafolo aux États-Unis arrondissement de kan nafolo bon. Na fera ko luka jago ke ñogon fe on ti ta yoro la. Donc ko be kuruma numéro ke tan nu ko akla jume Afrique ka ke kili. Et be ton de la mo tanduru e boro la kana ke mo sabay. Est-ce qu'il be ka ta Afrique ka unité fa fait? Est-ce qu'il be ka ta farafin faranyon ga fa fait? Il bora jekulu mo tanduru jekulu la ina na mo sabala. Fédération du Mali Adam na jamana nani ou bien Saba Adam la fly après Achira. Donc c'est ça ne fait kololo folo du mais libre circulation des personnes et des biens gelabido là parce que CDAO est la texte de B ni te CDAO kono avantage do be tasoro donc avantage be CDAO kono là ambo be perdu ni tara mais ni jatem ngame iyo mo fene la parce que iyo mo jamana mun fene ben mais c'est au ben ka fene tani nyo chela la ino ka fo libre circulation ni fen nga saka ke o be o de kama der anga mo kona wa danger ou kona ka gringa fo avant le sommet de la CEDEAO ko ils vont permettre et ils sont un espace ouvert mo bita ka sigi et les gens de CEDEAO sont voilà jamana mun be sefa bo dagawi donc on est bo dagawi sigi o jamana mun gele batna yo ressortissant na fa fala la bon non jamana bon non parce que moi ni c'est là c'est ça c'est toi même là tu as clina rede comment tu vois il y a femme ni mina gela de binali o gela ni gela ibo de gela folo heureusement CEDEAO c'est à peu près 49 ans. Moi be olu wolola o temps kono u yuka affaire damene o temps kono u ben no yala me o ta don ni ambora CEDEAO là d'abord la libre circulation des personnes et des biens gelabido là katis que CEDEAO jamano kono carte de résident ibata CEDEAO kungele ka bara do buluda parce que CEDEAO be bara ke il y a 500 millions
qui sont prévus, 500 millions de dollars, je précise, qui sont prévus, c'est dans le Baraoula. Oui, sera de l'emballa, infrastructure là, c'est dans le Bobekeo. Oui, 500 millions de dollars. 500 millions de dollars. Oumar Touré, le secrétaire général de la CEDEAO, ensuite 15 000 tonnes de céréales au CEDEAO boulot en cas ni gelakera ni jakera. Ambe bado tieni kera ji tieni kan fait abi. Na ji tieni kero chamana. Voilà, mais CEDEAO kad au demain au beboui. Deux jumeaux. Mais c'est ji tieni ga watu ko demain nana yani yanga bofolo. Aïe, mais maintenant, c'est une organisation comme ça, il y a de la lourdeur administrative. ONU irait. Moi, j'ai travaillé pour une société qui a travaillé pour l'ONU. Souvent, quand on a ça prend 3 mois. C'est de grosses boîtes et il y a de la lourdeur. Donc, diplomatiquement, Nangara ISI, on s'isole. On s'isole, mais exemple que je dis, on a fonctionnaire international ou ONU ni fait on a. Il va se dire candidat de Malibolo. Tous les 15 États de la CEDEAO votent pour le candidat malien. Au débat, on a fonctionnaire international sur ONU. Mais maintenant, trois États, là où votera Mokokele. Ça veut dire que les pays de l'AES, là, on risque dans quelques années de ne plus avoir fonctionnaires internationaux dans les organismes internationaux. Mais comment tu dis encore, finalement, en tournant comment nous ça va bien dans nous m'a fait donc à Nina le cas CEDEAO rechi il y a comme ça bien sûr bon puis ni est argument avancer la tournie bon ni fonctionnaire mou voilà moi c'est c'est-à-dire que on a minke AES bina minke a d'abord CEDEAO Chili kama maboka parce que en CEDEAO là maintenant on va négocier des accords bilatéraux avec les mêmes membres de la CEDEAO. Non, c'est il y a Abora et puis maintenant c'est non, si c'est que quelque part les accords bilatéraux aussi. Mais toi je prends un cas. Le Mali Abora à travers AES là. Le Sénégal est dans la CEDEAO. Comment ils peuvent t'assurer dit qu'il y a bilatéral pourtant c'est ce qui est prévu. C'est ce que le ministre Sanou lui mais si le Sénégal dit que non, qu'ils ne sont pas d'accord. Justement, voilà le problème. Voilà pourquoi en sortie, on va à l'aventure. On est de fois. On est confétéré de fois. Pas du tout. Non, bon, est confétéré. Bon, d'accord, ok. Bon, maintenant, on va faire le vol. Vas-y. ISI. Le débat est intéressant. Il n'est pas trop d'accord. ISI, mettez ISI contrôle. ISI d'abord, à d'abord, sur le plan sécuritaire, pour faire face parce que Gela Mimbe, Jatge Wallet, que la Moko a fait Mimbe, avant Jamana Sabadeka. Donc, AES considéré de Kama. Maintenant, Danoma, il n'y a aucun problème. Mais maintenant, même la CEDEAO sera, on devrait bien AES sera. Parce que CEDEAO, c'est la économie de Kama. Développement économique et coopération économique. Maintenant, CEDEAO, il tout là, quand la politique doit là. Et la bonne gouvernance, la sécurité et tout ça. C'est dans le problème sur ça, on va sur l'eau de fait. Bon, AES fera à la sécurité kunka a blaku sécurité nyanaboli minga ay fengere faroka ça confédération fédération et autres Mali nyamoko do ya fo ko yana nga fo ko fédération ou bien sortie de la CEDEAO ou bien sortie du franc CFA ko anga nyini folo an ko me CFA la ambora est-ce que anga nyini mon grand beaucoup d'accord donc il faut que ango benyina ango nyedon sinon amemi nani ali CEDEAO mo wele ta don ni ISI jamana o bora CEDEAO la mumina ke d'accord ok beta don oui amna une minute avant que nga kuma di wa d'accord quoi c'est-à-dire que ne be yere yekma mi fo o de do bugale ni mo ma risqueta était avancé un entrepreneur un bon entrepreneur nous be économique au bado c'est quelqu'un qui sait prendre des risques. Il dit qu'à usine dans l'État donne des marchés n'a marché. Mais le fait d'avoir pris l'audace de créer Abseka marché, comme Abseka bi, même bien faut, allez bien faut là. Jara bien faut là. Et migné ko le personne. C'est-à-dire que mais comment quel est le filles Jara Kasego Kumaka. Nous avons affaire à des dirigeants, ces jeunes dirigeants sont des hommes, c'est-à-dire futuristes. Ok, d'accord. Monsieur Sako, voilà, au Ningali, il y a forme. Mais je préfère que on a droit. Voilà, d'accord. Ok, maintenant on va aller au fait concret, pour et contre.
c'est dire que a ka kuma sinsin libre circulation kan ko gela bna ni passeport ko ni fɛn ninnu mais maa dɔn ne ale ye delila ka expérience kɛ mais i ka mobili ta sisan k'a fɔ i bɛ taa Conakry ou Kankan ka bɔ Bamakɔ ka se frontière là c'est 1 heure de temps ou 1 heure 20 minutes 120 km mais Mali frontière il est au 300 mètres 400 mètres souvent il y a 2 heures 3 heures de temps d'école ça il y a tant de frontière là administration de policiers gendarmes douaniers il y a tant de il faut tant que voyage là Mali ni Conakry tiens Mali ta kibita bidan frontière là il y a des bibina quand on fait là Mali ta kibita Ouagadougou Mali ta kibita Niamey ne va à fois j'ai des preuves ne s'endurent que Niamey on va mobilité Niamey faut beaucoup mais on peut se gagner frontière là Niger Burkina frontière Mali Burkina frontière Mali Guinée frontière ça dit n'a pas chité libre sur ça dit à peu près du camp mais fou ne pas fort en connaissance des causes par ailleurs j'ai fait l'Afrique de l'Est du Burundi à Mombasa il veut ça dit qu'il n'y a aucun problème ça dit que tant que c'est bien demander une volonté il faut tant qu'Afrique centrale demander une volonté ça veut dire qu'on fait la organisation de l'UNO ok donc c'est quoi maintenant il faut la distribution des biens et des personnes moi je demande un seul exemple école est-ce que c'est d'ailleurs école régionale c'est d'ailleurs trop là est-ce que d'autres sont quel est c'est d'ailleurs demande là c'est trop là un hôpital régional communautaire est-ce que c'est d'ailleurs sera pas bilibiliba de Diolembe qu'à la canapé là sur fond propre de la CEDEAO attends ni mo ba do aka fo ina bon d'accord on a do man ko donc voilà c'est ma femme mi encore ni tala na fati ni tala d'accord ah mais aucune école comme bi kunu e ku nyabe ni belawo e fait na fana bi le fait que ambora donc meta enyebo o la biwa mais la question familiale. Si ça. Comme une béquera. Et Kounyabala. Il m'a fait fort. Tu n'as pas réagi. Le fait qu'Ambora AISI, Ambora Sidia Kono, pourquoi tout ça? Ça veut dire que comme il y a Coco, ça veut dire en 2002, notre organisation de l'intégration régionale. Par rapport à les difficultés concernant la circulation des biens et des personnes entre les pays de la CEDEAO. J'étais là-dedans avec des amis sénégalais, nigériens, congolais et tout. Il m'a familier, juste pour faire l'évaluation de ces contraintes-là. Donc, alors, donc, maintenant, le 10 février 2023, il y a eu un sommet de la CEDEAO. Au sommet là, le Mali, la Guinée et le Burkina cherchaient à négocier leur retour à la CEDEAO. Non. Il a fallu... Non, le 10 février 2023, faites les recherches. 2023, CEDEAO sommet de Koumé. Le Mali, la Guinée, le Burkina, sur le coup d'État et Niger. Et ils cherchaient à retourner à la CEDEAO. Pourquoi placer et négocier au cas où c'est mais comment on mais comment des gars qu'on fait de coups d'état, il y a fait moi, mais t'as 500 mots au cas dans le coup d'état main. Au lieu de c'est qu'à quelque chose du café, on va avec un CEDEAO là. Donc, mais donc, coup d'état, non, ça dit que Dingo Kana CEDEAO là, ça dit ils ont été suspendus. Oui. Le Mali a été suspendu. Bon, maintenant, aux suspensions, même quand, par exemple, il y a une date fixée, parce que sanction est allée à fora de
a y'a prononcé aw bɛ fanga bila date jumɛn na pourquoi an ka mɔgɔw ye date fɔ c'était pour justement la levée des sanctions. Donc le plaidoyer c'était pour voilà. Ok, d'accord, je pense non, il faut retenir la date. D'accord. Donc maintenant c'est que je voulais dire, monsieur Sako, comme étant là-bas, il y a quoi. Est-ce que Kafoko Bokoni sanction tala sisan il va voir n'o bɔra FNG la ka taa CEDEAO la ka bɔ CEDEAO la ka na AES la mais à cause les fonctionnaires autres là olu ka baara est-ce on bɛna bolo a kala mun b'a kɛ quoi. C'est-à-dire que bon comme de façon tɛ débat sur mais c'est ka min fɔ o kan c'est-à-dire que fonction publique internationale pour Nations Unies sisan nɔ fonctionnaire minnu bɛ yen 80% u bɛɛ taara o yɛrɛ de ka sira fɛ jamana ma u si la taga. Ne ne kɛla Mali mana bila ka tɔgɔ ne taara n yɛrɛ de ka sira fɛ c'est-à-dire minnu bɛ taa État kɔ sira fɛ peut-être 1%. Peut-être 1%. C'est pour ça le général de Gaulle a dit le grand machin. Peut-être machin. Peut-être 1%. Parce qu'il avait publié de haut. D'accord. Peut-être maintenant appel d'offres quoi. Ouais. Peut-être 1%. Bon, bref. Donc ce que je voulais dire, parce que accord bilatéraux ça c'était en dehors du fait que l'AES est une opportunité, parce que déjà on l'a abordé. Le Togo c'est pas non à l'AES, le Ghana non plus ne dit pas non à l'AES, le Bénin non plus ne dit pas non à l'AES. Et c'est que par rapport au truc bilatéraux là, c'est que depuis 1963 il y a un accord, une convention signée entre le Mali et la Guinée. Côté malien c'est signé par Madela Keita, côté guinéen c'est signé par Lamontan Camara, c'est-à-dire qui est plus fort que les accords même de la CEDEAO. Mais au té appliqué. Mais qu'au fond, c'est-à-dire les papiers là ne valent que par l'application qu'on en fait. Accords bilatéraux, des négociations bilatérales là, le Mali ne sera pas asphyxié. Les pays là, c'est-à-dire que Côte d'Ivoire, port, d'accord, port, c'est-à-dire que ni Mali, pays enclavé, à faire boire là. Il va mourir. La Côte d'Ivoire est en train d'investir des milliards de dollars pour approfondir les eaux du port. C'est pas pour la Côte d'Ivoire, hein. C'est pour les pays là. D'accord. C'est un qui sera fixé. Avec Famia, nous avons Famia ni Fengama Blamikono ni opinion publique quoi. Donc ama Famia en même temps demana ni mugo be kan la me oben be fena jatimine kan nous be ka position jatimine pour que ka se vous repositionner. C'est important. Repositionner c'est-à-dire c'est-à-dire que repositionner c'est quoi mu me se ka par exemple si ça ni demana ni mugo e ka foko maldon clalé le. Mais toi en tant que chercheur, là ça fait en tant que chercheur, toi en tant que chercheur, qu'est-ce que toi tu dis voilà. Il y avait une émission là, c'est ça, avec attaquer Minoumé quand la main au drone comme on y a beaucoup fait la main au bateau. Et puis l'extérieur. L'extérieur au bateau, Barakala, comme nous le fini, opinion fait avec un fin, n'a pas de balle, Halibé a mis pour Kadam Bola, c'est dans la carte cololo du main. En boîte à Niba, cololo de. Le fait qu'on est divisé, oui, cololo est de follow. Maintenant, Niemko Badjatim Nekafo, est-ce qu'un moment qui continue à la communication pour que Adjamana donc commune ango kamé voilà ou bien continuer pour à renforcer le cours mec à finir ils vont savoir comment s'y prendre mais qu'il faut là donc maintenant il va falloir en tant que chercheur c'est pour le cas hakili la sigi du mugoma ni chité problème to amé bolanté bola nango kamé voilà et à ma réalité on a général d'armée son excellence le président Guetta il est conscient à Koka il veut sanouni comment dire appeler job là au casque qui a miré à kololo kan absolument comme tout comme ça maintenant au plateau là pour kololo fait la truc comme ça c'est pas parce que nous coucou de baraka puis il y a bla bara OK kololo bala nango kamé voilà ils sont conscients mais au coucou ba comme tout comme ça au de directement ko kololo ta la fio ça veut dire que nous il ko kanga bolo il ra balo ko kololo bala avec comme tout comme ça donc ko kololo ta la fio on va faire parce que ni be demana ni mo ko fait ou ben il ka position demana minu be bi fait ko
olu dɛmɛ i bɛ se ka kuma latigɛ la pour que ka mɔgɔw sɔrɔ ka fara u ka hakilinaw kan o de kosɔn dɔw b'a fɔ ko kɔlɔlɔ foyi t'a la sinon président a yɛrɛ b'a dɔn ko kɔlɔlɔ b'a la o kosɔn a ka ministre de l'économie bila ani a ka ministre des affaires étrangères bila an ka kɔlɔlɔ kunbɛ k'a minimiser dɔɔni o kɛra o ɲɛbila kan général Mayiga bɔra k'a fɔ ko en réalité fɛn min ye a ye CEDEAO jamanaw ye a bɛ se ka na anw fɛ yɔrɔ fɛn fɛn ka don an n'a ka mobili a bɛ circuler a bɛɛ ka circuler gɛlɛya yɛrɛ t'an n'o cɛ gɛlɛya tɛ population ni ɲɔgɔn cɛ a b'an jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc u bɛ se ka circuler u ye ko o kunbɛ o yɔrɔ la mais n k'a fɔ fɛnɛ k'a fɔ ko gɛlɛya wɛrɛ y'a kalama ko premier ministre kɔrɔ min tun bɛ yen n'o o bɔlen sisan premier ministre min nana CEDEAO ka sanction tun bɛ olu kan k'u tɛ se ka taa yɔrɔ la mais min bɛ na le général Mayiga il est parti au Ghana ka taa Ghana autorité fɛ ka kuma n'u kumana autorité kura minnu bɛ na Ghana kunna i b'a faamuya k'a fɔ u ye fɛɛrɛ min tigɛ k'a fɔ ko accord bilatéral c'est vrai que ni an bɔra CEDEAO la sisan ani CEDEAO jamana kelen kelenw an bɛ bɛn kɛ ka accord k'an ni ɲɔgɔn cɛ ni min ko k'o tɛ taa accord sira fɛ an ko y'an ta fɔ AES jamanaw y'u ta fɔ k'a fɔ CEDEAO jamanaw bɛ se ka n'u fɛ yen mais bɔli kɔfɛ pepewu sisan an t'a dɔn CEDEAO bɛna réponse min di bi bana à partir du 29 voilà CEDEAO y'a mɛn ko CEDEAO ko u ni an ni jamana kofɔlen ninnu ka sigi ka kuma i n'a fɔ kalo 6 dɔrɔn tɛ ni le 29 bɔli in na pour que u ka se ka modalités fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra a bɛna kɛ cogo jumɛn na voilà n y'o de f'i ɲɛna n ko intelligence diplomatique de don Sénégal président bɛ bilala ka na a ka kumaw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ CEDEAO jamana si hali minnu tɛgɛ ɲɛsinnen don o si ma wuli k'a fɔ ko bɛ AES dɔgɔya k'a fɔ a bɛ tan mɔgɔw de b'a fɔ wa jateminɛ wa intelligemment ni AES créé la donc ne fana b'u ka intérêt di an bɛ se ka AES nafa bɔ cogoya min na ka fara an fana ka CEDEAO la c'est ça l'intelligence diplomatique. D'accord. an kan ka baara kɛ jusqu'à présent k'an ka diplomatiw ka réflexion baw kɛ. ok sisan waati mun dira ma tellement débat fagara i y'a faamu donc chacun solution mun bɛ yen i y'a faamu donc tu as dit juste 1 minute. solution min n'a fɔ sisan. oui mais fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ sisan n'an bɔra a la fɛɛrɛ min bɛ kɛ ka kɛ cogoya min na an bɛ se ka avantage ye fɛn jumɛn y'a la voilà c'est ça ko en tant que fonctionnaire international à la retraite qu'est-ce que voilà. c'est-à-dire que solution min b'a la o tɛ ɲini yɔrɔ jan na an bɔra kun min na an bɔra parce que an bɛ fɛ k'an ka jamanatigiya latigɛ o kan an ta ye donc maintenant an bɔra n'o kan de ye. Ka don AES la donc maintenant il faut qu'an ka continuer o de fɛ c'est-à-dire kun min y'an bɔ CEDEAO la an kana sɔn fɛn ka na an sɔrɔ AES kɔnɔ min bɛ fiɲɛ don fili don an ka jamanatigiya latigɛli la c'est-à-dire que baara fɛn fɛn n'a bɛna kɛ AES hukumu kɔnɔ a ka kɛ d'abord dans l'intérêt des populations a banna. Ni min nafa tɛ se population ma u mabɔw la a banna. D'accord. La population c'est le but ultime. D'accord Ngolo. Bon an ka bɛ se ka min fɔ nin yɔrɔ la solution baden b'a la an ka baara kɛ ka communication kɛ jamana mɔgɔ marabagaw ka communication kɛ o ye décision minnu ta jamanadenw k'a faamuya an bɛ se ka taa sira min fɛ mais an ka dɔn k'a fɔ fɛn min ye nin organisation min an b'a a kalama quoi k'a fɔ fɛnw don i bɛ se ka baara k'a la cogoya min na ni ka taga i ka nafa sɔrɔ da fɛ bi AES ye nafa sɔrɔ da dɔ ye bɛn wala gɛlɛya min b'an ni CEDEAO cɛ don nataw la ni kalafiliw kɛla ka institution ni fɛnw kɛ an bɛ segin k'an ka place minɛ Union africaine kɔnɔ an bɛ se k'an affirmer cogoya min na scientifiquement diɲɛ kɔnɔna na pour que halisa an ka se ka kɛ diɲɛ marabaga dɔ ye mais an kana kɛ diɲɛ mɔgɔ dɔw k'an minɛ k'an mara donc olu bɛɛ bɛ intelligence diplomatique fɔ n b'a dɔn don nataw la sigi ka miiri bɛ k'olu kan. Monsieur Diarra. C'est-à-dire sɔsɔli tɛ fɛn kelen na AES mɔgɔw bɔli CEDEAO la a bɛ na ni instabilité a bɛ na ni basigibali ye Afrique de l'Ouest kɔnɔ c'est clair et net parce que jamana dɔ bɔra CEDEAO la sisan au lieu d'avoir la CEDEAO seule on a 2 blocs et les 2 blocs u bɛna négocier cogo di a bɛna aboutir mun na donc AES bɔli c'est-à-dire déjà l'Afrique de l'Ouest est en instabilité à cause du terrorisme an bɛɛ b'o dɔn mais AES fana bɔli a bɛna dɔ de fara instabilité kan o ye kelen ye jamana ɲɛmɔgɔw k'a dɔ fana a bɛna gɛlɛya dɔ fana fara jamanadenw ka gɛlɛya kan gɛlɛya bɛ yen dɛ c'est-à-dire que mais gɛlɛya banbali ou bien gɛlɛya bɛ don o don gɛlɛya wɛrɛ bɛ fara kan n'o tora jamana kɔnɔ o tɛ ko ɲuman ye o ye ne hakilila ye donc ne fɛ AES créeli a ɲɛna c'est une mutualisation des forces
pour combattre le terrorisme, c'est une bonne chose. Mais AES, c'est qu'à tout, comment on appelle, CDAO, mais Nimboli, avec une instabilité Afrique de l'Ouest, on est à la délit, en don, on a un reproche à Donola. Qu'il faut institution de Kumbe, Agnachi et Achili dans une instabilité dans l'Afrique de l'Ouest. Amina. Assez rapidement, en Boli, CDAO là, je me demande AES m'ont fait. D'abord, je me tassi black, tu sais, émission ban, en la jalatigo, nous fatura, civil nous fatura, à la kahinu bella. Autre manière qu'on fait des infos. Il faut que AES que fasse deux Mali, Niger, Burkina fasse deux ka AESD. Contrairement à la CEDEAO ou le syndicat des chefs d'État. Et ma femme. Chef d'État, CEDEAO, la chef d'État au début, ou placé Makaran. Ou m'a goûté face au Diona. Tandis que nous avons approuvé AES là. Décision nous Jabanatini Sabani. Sans Sabani Kono. Béa de Kafoku Maghreb, population qui a préoccupation. En beau senti. En la souveraineté fenêtre. Extérieur, même extérieur. En Boyale de Bafokama de Kabonya. Ah bon? Comment ça va? Toi, vous avez dit que vous avez Farafina. Comment? Pas plus tard qu'hier. Djamani Bora Paris. Pour que l'AES soutenu et demander la sortie des pays de l'AES de la CEDEAO à Kacha Banachi. Il y a recherche. C'est vrai, Djaman Bora poussé là. Mais avant-hier aussi, que Dofana Bora Kaira, que au tout son corps. Et nous, Bora Mota Amiduru. RFI est comme Motanduru. Parce qu'il n'y a pas de RFI est comme Motanduru. Et comment ça s'est passé? Madame Redo Parimé Paridonne. Où t'as eu mélange guinéen de là qui était sorti contre leur président, Mamadi Doumbouya. Parce que la place de la République est une place qui n'a pas besoin d'autorisation. Il y a bon problème bilatéraux, il y a drapeau tanakadi, kelenakadi au Kenya. Il y a place de la République là. C'est contraire au boulevard. Boulevard, il faut une autorisation. Ah donc là-bas, il n'y a pas d'autorisation ni rien. À la place de la République, non. Ça dépend de Ça dépend des endroits. Donc, Guinée ou des Bora place de la République là, qui a contesté contre leur président. Motan duru me Bora, il y a comme retour qu'on fait, il y a Guinée ou Guinée. Quand il y a technique. Ok. Donc, de continuer à faire. Donc, que ce soit vraiment une alliance des peuples. Bébouffé. Afrique bébouffé. La désintégration de la CEDEAO est en marche. Toi, vous avez dit que nous avons avantage nous pour le follow. Ou bien commencer à avantage perdu. Parce que la CEDEAO c'est un grand conflit qui existe aujourd'hui en France dans le milieu politique. Ok. D'accord. Il y a famille. Ok. D'accord. Donc ça veut dire on est tous les rato quoi. D'accord, vraiment, Bouakar, Amina, vraiment, on te remercie beaucoup. Parce que je suis à votre disposition. Voilà, vraiment, merci beaucoup. Vraiment, merci beaucoup. Monsieur Diarra, vraiment, merci aussi. Vraiment, merci. Voilà, sur le forum sans langue de bois. Bon, monsieur Diarra, comme d'habitude, hein, quand on a besoin de toi, tu es toujours disponible. Vraiment, merci beaucoup. Bogar, vraiment, il y a famille de Beffet. Ok, d'accord. Voilà, il n'y a pas de problème. Madon, attendez dans le drama. Mais Bogar, Kaira Kafogo, désormais, tous les dimanches, donc, R Moudirama, 21h15.
15 donc tous les dimanches donc nous tɛmɛna ka bɔ Bɔkara donc vraiment an tɛ wuli mun y'a an dɛmɛ ka baara nɔgɔya an bolo an b'o olu fana fo foli min b'i bolo i b'a fɛngɛ an b'u kuncɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Bokele maa mago sɔgɔlen bɛ Sherif Latini la nin wagati an b'u fo k'u waleɲuman dɔn maa caman kun sɔgɔlen don an na nin wagati Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan vraiment an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogoya min na heure yɛlɛma la donc désormais a bɛ se ka an ta 21h15 a bɛ daminɛ donc k'a kuncɛ 22h45 siga tɛ nin na an bɛ taa Bulukasungu Kulubali na Sherif la direction yɛlɛmana ye kosɛbɛ donc an tɛ Bangoni na tuguni an bɛ fɛngɛ la Bulukasungu Kulubali donc voilà la direction générale an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ Usumani Sekura fo ka jigin an b'a bɛɛ lajɛlen fo n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna Moribabugu yan n'u ye responsable technique Buya Kulubali an b'i fo réalisation ka sɔn ka imagine ka fɛn bɛɛ di n'o de fɔ cɛ kelen min taara ka kalan kɛ Russie jamana na Mohamed Keita Mo vraiment merci beaucoup an b'i fo ale kɛrɛfɛ vraiment il y a Abu officiel Abu Jabate an fana b'i fo k'i walima dɔn Adama S Kulubali an ma ɲinɛ kɔ ani GMT n'an bɔra an bɛ taa régie la nin waati in na Abubakar Traoré NB ale de bɛ yen NB vraiment merci Siaka Jara Koche Jara ani Dawuda Kone n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna radio la fana mun y'a ta technicien bɛ yen an b'a fo a ka cɛsiri baara la donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen sisan an bɛ taa chauffeur Lamine Serou Diallo ani Yusuf Diallo an b'u fo an y'a fɔ o fana jɔsen ka bon kosɛbɛ ani dugumana la min ye an ka gardien donc an b'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn nin wagatinin na o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Cɛkura ani Musa Jara ka fara Bakulu fana kan nin wagatinin na donc an b'u fo ani garde national maaw olu fana bi yan n'u ka marifaw sanga ni waati bɛɛ la k'an garde an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen komi an balaka bɛ yan ko ni su bɛ diya a bɛ dɔn fitiri fɛ an bɛ Asa Sɛnpara an b'a ɲinɛ kɔ an bɛna taa Sɛnpara tɛnɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Go Ayidara Buwake an b'a ɲinɛ kɔ mun ye Pamina Sumuni an b'a ɲinɛ kɔ ani Asetu Kulubali Sabalibugu an b'a ɲinɛ ale fana kɔ Pamina Sumuni an b'a ɲinɛ kɔ mun ye Madame Touré Jɛnɛba Konate an b'a ɲinɛ ale fana kɔ an b'a ale fana fo Traoré Mamadou Mori Abidjan qui est très suivi Abidjan donc le patriarche Mamadou Namaketa an b'a ɲinɛ kɔ Amadou Dadje Sankare donc sɛr an b'ale fana fo Baba Thiam an b'a ɲinɛ kɔ Sam Djema an b'a ɲinɛ kɔ Docteur Madani Diallo an b'a ɲinɛ ale fana kɔ k'a kun cɛ ni jɔ ye Ousmane Cherif Madane Aïdara sans oublier la police des Zegwa Kadiana an b'a ɲinɛ o kɔ c'est que mon ami varie parce que c'est normal il faut les saluer parce que ils font du bon travail il y a faamu sisan voilà donc n'o tɛmɛna ka bɔ voilà